Aye, utokalo tile tan ni saba san ba fila ani mugan ni duuru Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kurutunbagaw fɛ. Kunnafoni daminɛna an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye a yirala k'a fɔ kunun tarata don ni o bɛnna utokalo tile tan ni fila ma san ba fila ani mugan ni duuru ale ni a ka directeur de cabinet ka fara directeur de cabinet kɔrɔ saba kan olu minɛna k'u bila garde à vue la pôle national économique et financier fɛ k'o sababuya kɛ faso wari ŋanaŋananin dɔ ye a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ kɔfɛ. Kunun tarata n'o bɛnna utokalo tile tan ni fila ma san ba fila ani mugan ni duuru a yirala k'a fɔ tɛgɛ de dala bolimafɛn caman kɔni kan maajugu dɔw fɛ minnu ma bugunnatigɛ Buguni mara kɔnɔna la ka kɛ ni u ka ɲinini dɔw ye n'o bɛ tali kɛ sanu feereda dɔ la min bɛ bɔ Kalana. Ni bingannikɛla ninnu kɔni ye ni bolimafɛn kɔnɔ mɔgɔw bolofɛnw minɛ u la ka se ka jatigɛ u lawuli sira in kɔni kan. Kunun tarata don n'o bɛnna utokalo tile tan ni fila ma san ba fila ani mugan ni duuru an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ye dunkafa sabatili lakana ni o ye insécurité alimentaire ye a baara min kan ka nun don san 2025 kɔnɔna la ka n'o ɲɛbila baaraw nun don a kɛnɛ ninnu sigira Sogonikɔ commune 6 la Bamakɔ lamini na OPAM yɛrɛ cakɛyɔrɔ la ni o ye office des produits agricoles Jubali ye a kɛnɛ in seriyara maba caman fɛ n'o de bɛ tali kɛ an ka fangabonda ɲɛmaaw minnu kɛlen don ka an ka jamana nɔnɔ bila jamana wɛrɛw kan dɛmɛbagajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen la programme alimentaire mondial PAM ka nɔnabilaw o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw a yirala k'a fɔ ko CFA wari miliyari 12 de farala ɲɔgɔn kan an ka jamana ɲɛmaa fɛ yaasa ka se ka nin laɲini ninnu bila sen kan ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka dugu dɛsɛbagatɔw ma. An ka Mali jamana ɲɛmaaw ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ yaasa minnu kɛlen don ka to u sigiyɔrɔ bɛɛ Ntabakɔrɔ ma k'a sɔrɔ yamaruya ma di u ma u ka to u sigi o yɔrɔ ninnu na olu ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ yaasa logement sociaux u ka se ka jɔ ka kɛ ni u ka conférence de presse dɔw kɛnɛ kan min kɛra kunun tarata utokalo tile tan ni fila san ba fila ani mugan ni duuru Isa Sisoko n'ale yɛrɛ office malien de l'habitat OMH o ɲɛmaa ye ale ye walawalali kɛ a ko in kun kan ale tun lamini bɛ Mamadu Wɔrɔgɛn fɛ ni o ye directeur de l'urbanisme et de l'habitat ye ka fara Amadu Mayiga kan n'ale ye directeur du domaine cadastre ye. An ka Mali minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ sirabakan koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka olu kɛlen don ka ɲɔgɔn ye b'a bolo da Bamakɔ kɔnɔna na k'a daminɛ utokalo tile tan ni fila ka taa bila tile tan ni saba la san ba fila ani mugan ni duuru ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ ni o cakɛyɔrɔ ma sugandilenw ye minnu bɛna sirabakan baaraw sigi sen kan EAC jamanaw kɔnɔna na. Nin sigi min bɛna kɛ Bamakɔ a kun ye ka se ka kumaɲɔgɔnyaw jɔɲɔgɔnya baaraw bila sen kan ani k'o gafe kɔnɔ kumaw damakɛɲɛ ɲininkaliw la sirabakan baaraw la jamana kɔnɔnaw la. A kɛnɛ dayɛlɛ baaraw bɛna daminɛ bi araba utokalo tile tan ni saba san ba fila ani mugan ni duuru. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Niger jamana minisiri lakani ka baara bɛnnen bɛ kiriko ma u ka jamana kɔnɔ ni o ye Aliyu Dawuda ye ale kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'u ye kiritigilamɔgɔw ka lafasali tɔnjɛkuluw bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni u ka conférence de presse dɔ ye sen fɛ ni u tun bɛ fɛ ka bɔ ɲɔgɔnya don kiritigilamɔgɔw ka baara tacogo ɲumanw la ka kɛɲɛ ni o ye minisiri ye jalaki ta ka ɲɛsin tɔnjɛkulu ninnu ma ka yira k'a fɔ k'olu kɔni u ka baara siraw jɛ o tɔw kɛ minnu bɛ na ni fɔkoɲɔgɔnyaw ani laɲini minnu tɛ se ka sabati ni olu bɛ dankari baara taabolo ɲumanw na ko ni laɲini ninnu kɔni taara yaasa ka ɲɛda kura don Niger jamana kiriko baaraw taabolo la. Ne bɛna sigi di an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ci aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.